k'i fo k'i waleɲuman dɔn. An kun y'a ye wagati tile fila in na i ka bɔli yɛrɛ interview yɛrɛ i kun y'a ɲɔngiri. I bɛ se k'a fɔ an ye kun jumɛn i kɛlen don ka interview nin wagati in na sunkalo de kama i kɛlen don ka dɔɔni bɔ a kumaw la wa? Bon, sunkalo b'a la, o ye tiɲɛ, mais o tɛmɛlen kɔfɛ i b'a dɔn politiki baara ninnu tuma dɔ la silence ça en dit long quoi. Donc Dieu merci, ne b'i fɛ ka min fɔ bi kuma fɔdon de b'a la, kuma waati de b'a la, kuma n'i m'a kɛ o cadre kɔnɔna na ni continuer na a ka ca Ala fɛ a bɛna kɛ sababu ye i bɛ fɛn fɔ fɛn min man k'a fɔ. O de la i ye interview ɲɔngiri. O de la n tun y'a décider, mais comme j'ai dit aux gens, je suis en train de préparer certainement ma sortie de la scène politique parce que à la base ne ye opérateur économique de. Non, parce que ko bɛ n'a waati. A bɔ scène politique kan pewu wa? Bon, dire ça c'est trop dire, mais je reste à la disposition du pays, du Mali, pour toutes les expériences fɛn o fɛn accumulées, n bɛ se k'o bɛɛ bila jamana ka disposition na, k'a bila jamana dirigeants ka disposition na, et il n'est jamais exclu que ni ko bɛ sen na nin cogo la, bon, mɔgɔ bɛ se ka kɛ k'i bɛ jamanadenya la k'i tɛ jamana ko kuma fɔ a ka gɛlɛn. Donc à chaque fois que je serai sollicité n bɛna n ka avis di jamana kan, et mieux que ça problème spécifique dɔw bɛ yen n'o waatiw fɛngɛla n bɛ n jija ka sira jira sira min a bɛ se ka kɛ sira ɲɛnama ye pour que o degun ninnu bɛ se ka wuli ka bɔ yen. Président, an y'a ye wagati in gɛlɛyara kosɛbɛ, i yɛrɛ kun ye M5 porte-parole ye en tant que porte-parole. Mun yɛrɛ bɛ M5 kɔnɔ bi président, anw ma min faamu, an minnu ye kunnafoni ɲininaw ni kunnafonidilaw ani maliyɛn minnu bɛ k'aw dɛmɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan, mun bɛ M5 kɔnɔ bi? Bon, ne bɛ min fɔ maliyɛnw ɲɛna, tɔn mana kɛ cogo o cogo hali du kɔnɔna na problème ka ca k'a sababuya kɛ mun ye, ɲɔgɔn faamuyalibaliyaw bɛ se ka na, mais du n'i ko du i bɛ dutigi kɔfɔ, i y'a faamuya. Ni problème bɛ du kɔnɔ logiquement dutigi de kan ka wuli ka jɔ kɛ pour que du problème bɛ se ka dɔ bɛ se ka bɔ a la, mais malheureusement anw bɛ situation min kɔnɔna na, dutigi kɔrɔ n bɛ kuma ten k'a sababuya kɛ président min tun b'an bolo, o président tubabukan na a bɛ fɔ k'an y'a déposer, an y'a ka fanga an y'a bɔ a bolo, donc a seginna ka na sisan ka kɛ militant simple ye, ka sababuya kɛ mun ye, ka sababuya kɛ gɛlɛya caman tun bɛ tɔn kɔnɔna na, donc gɛlɛyaw min tun bɛ tɔn kɔnɔna na an ye a ladɔnniya a gɛlɛya ninnu na k'a ɲini a yɛrɛ ka wuli ka jɔ kɛ pour que o gɛlɛyaw min bɛ tɔn kɔnɔna na olu bɛ se ka wuli ka bɔ yen, mais biɲɛkala ɲinina n'o sen dalen bɛ biɲɛkala kan est ce que o biɲɛkala bɛ ye wa? Donc anw nana faamuyali min sɔrɔ a la k'a fɔ ko effectivement le problème a bɛ bɔla ale yɛrɛ de la, ale yɛrɛ yɔrɔ la, donc ni problème ye ale yɛrɛ ye, bon logiquement an ye décision ta pour que a bɛ se ka wuli ka bɔ yen. Dysfonctionnement tɛ dɔwɛrɛ ye o, mɔgɔ tɛ se ka kɛ tɔn ɲɛmaa ye k'a fɔ ko tɔn kɔnɔna na sisan baaraw min kan ka boloda e t'i ye, i t'i ye décision ta yɔrɔ la, i b'i to yɔrɔ jan fɛ ka mɔgɔw bila baaraw la, baaraw min bɛna ni gɛlɛya ye, o fana tɛ se ka ɲɛ dɛ. Donc vraiment aujourd'hui nous on ne vit plus dans le passé, parce que mɔgɔ caman j'ai vu souvent que dɔw b'u yɛrɛ manifester la, mɔgɔ caman sur les réseaux sociaux j'ai vu que
a bɛ fɔ ko vidéo manu tout ça là an tɛ campagne na o M5 ye jɛkulu de tɔn 11 de faralen don ɲɔgɔn kan nin jɛkulu kɔnɔna na o tɔn 11 ka représentation o de ye comité stratégique o comité stratégique o de bɛ décision ta k'a fɔ ko vote de don kɛnɛma ko décision wɛrɛ bi ta ka na o décision ta yɔrɔ tɛ yen k'a fɔ ko fɛn wɛrɛ b'a kɔrɔ la o tɛ yen décision in bɛ ta majorité de la majorité ye min décidé o y'a ye ale ka walan sɛmɛ moi je ne vois pas et puis mɔgɔw bɛ kuma caman na premier ministre a sɔrɔla cogo di ne bɛ n da don a la bi pour que maliyɛnw k'a faamuya parti mana n'a ye a ka parti n'o ye MPR ye MPR yɛrɛ o ma don M5 kɛlɛ kɔnɔna na a bɛ na don min na a yɛrɛ de nana a yɛrɛbakun jeune kelen bɛ yen min tugura a nɔfɛ a banna kelen mɔgɔ kelen pe de tun b'a nɔfɛ o jeune kelen non président yɔrɔ ne b'a fɔ kala wala e ko ko a mana parti tɔn na mais a kun ye Sumayila ka fɛn mouvement min kun bɛ yen oui hali o mouvement min kun bɛ yen MPR kun t'o mouvement kɔnɔna na maliyɛnw il faut que ale kunkolo dɔrɔn de kun bɛ mais mouvement a ka parti oui en tant que président du parti il est là mais tɔn tɔw ma tugu a nɔfɛ o mais di bɔlen sisan an ɲɛ b'a la o ko poste ko tɛ MPR mɔgɔw bɛ poste caman na bi a dalilu b'i bolo dalilu bɛ n bolo kɛ o jɛlen don o ye ɲɛdimi fura de ye a fɔ kɔnɔdimi fura tɛ o taa primature la i ka taa lajɛ taa même au niveau de comment on appelle ça autorité élection autorité EJ la John Bey ale ka représentant tɛ moi je pense que il faut pas que mɔgɔw ka don o polémique sifaya kɔnɔna na moi je n'ai rien contre sa personne mais ce qui est évident an bɛ kɛnɛ min kan nin donc ni majorité y'a décidé k'a fɔ ale bɔra ale taara primature la parce que Assimi y'a fɔ publiquement au palais parti politique bɛɛ tun bɛ a don jamanaden bɛɛ tun bɛ k'a représentant bɛ yen pratiquement k'a fɔ u ye décision ta primature ka di M5 ma donc o décision min taara i y'a faamuya n y'a mɛn bɔlɔlɔ dɔ sanfɛ a tigilamɔgɔ a bonya bɛ yɔrɔ parce que a fana y'a fɔ ko n bonya b'a yɔrɔ i y'a faamuya n bɛ segin a kan tuguni o don tilema sugandili bɛ kɛ don min na candidature ko kun tɛ o ni candidature ko kun don ale kun tɛ passé o ni premier ministre n'a kun fɔra k'an ka voter a kun tɛ passé o k'a fɔ a kun tɛ passé o k'a fɔ ko anw bɛɛ kɛra candidat ye ale contre la dalimale kun se ka ci ne ni Ala n'a kira cɛ Ala ta kɔfɛ a kun tɛ se ka ne ci président dalimale kun bɛ se ka Sogɛl Kokala ci à la tête n'a fɔra n'an kun taara élection na ale ni ne fila ni ɲɔgɔn cɛ a don tilema majorité kun bɛ mɔgɔ min choisi ne b'a dɔn parce que mun taara Malikura M5 Malikura mɔgɔw ka fara jeunes ni fɛnw min kun bɛ salle kɔnɔ wallahi billahi taala a kun tɛ passer ne ɲɛna anw y'an ka candidature mɔgɔw y'anw proposer i m'i yɛrɛ proposer mɔgɔw de y'i proposer ne de fɔlɔ proposer la n bɛna fɔ pour que mɔgɔw k'a faamuya ne de fɔlɔ proposer la mɔgɔw fɛ salle kɔnɔ o kɔfɛ Solomani Kone o kɔfɛ Mutaga Tall o kɔfɛ Madame Si Kayatou Sow o kɔfɛ Cheikh Oumar c'est-à-dire que mɔgɔ caman de proposer la ka tugu ɲɔgɔn na a daminɛna ne fɔlɔ de la ne fɔlɔ de ko ne ka jate la an k'a di Sogɛl ma parce que ale de y'an ka comité stratégique président ye tout ce temps là a bɛ an ɲɛmaaya la o ɲɛmaaya poste kelen min sɔrɔla an k'a di mɔgɔ tɔw à l'unanimité donc bɛɛ fari fagala bɛɛ ko an k'a to a bolo an k'a to a bolo an k'a to a bolo baara in kɛra a don tilema nin cogo la pour la mémoire des gens
an bɛɛ bɛ balo la sisan i y'a faamuya dire que ko candidature posée la ko les gens voulaient être premier ministre coûte que coûte vraiment mɔgɔw ka sabali quoi mɔgɔw ka sabali parce que an bɛɛ hɔrɔn de an bɛɛ hɔrɔn de an bɛɛ bɛ balo la histoire min kɛra salle kɔnɔ mɔgɔw tɛ se k'o yɛlɛma k'o ba yɛlɛma mɔgɔw min tun tɛ salle kɔnɔ a don tilema k'a fɔ olu ka t'u sigi radio so dɔw la k'olu bɛ commentaire kɛ nin ko in kan i kun tɛ kɛnɛ min kan kɛnɛ min i ma y'a sanfɛ vraiment mɔgɔw ka sabali n y'a mɛn fana ko a tɔgɔ ye ko kɛlɛ bannen anw tɔw nana ka na fara jamakulu kan mɔgɔw ka hakili o kɔni tɛ M5 kɛlɛ awɔ ko e yɛrɛ b'a dɔn o fɔra ne yɛrɛ bɔra a kalama wagati min na i kun ye victime ye M5 kɛlɛ la n ko mɔgɔw mun b'o fɔ la fana ko kɛlɛ bannen kɔfɛ ko anw nana kɛlɛ kɔnɔna na anw ye jɔyɔrɔ min fa nin kɛlɛ la a kɛra Ala ɲɛna a kɛra maliyɛnw ɲɛna i y'a faamuya hali gɛnli kɛra ka bɔ semence la an bɛ rectification min kɔnɔna na bi n dɔgɔnin dɔ bɛ yen o ɲumana ko garage tigi tɛ mɔgɔ fila ye o joni ka yɔrɔ kɛra jatigila ye moi je ne rentre pas dans ces polémiques là parce que lagosili ni lakarili ni k'i b'a ɲɛfɔ a ka gɛlɛn quoi i y'a faamuya bɛɛ b'a dɔn i ye jɔyɔrɔ min fa nin kɛlɛ in na donc o de c'est ça le plus important o tɛmɛlen kɔfɛ sisan ne bɛ fɛ ka min fɔ mɔgɔw ɲɛna il faut faire extrêmement attention sugandili min kɛra nin ye a kɛra comité stratégique de fɛ tile fila in na ɲɛ b'a la réseaux sociaux sanfɛ ko comité a tɔgɔ ye di coordination dɔ nin yɔrɔ in na o k'olu bɔra coordination de Kita ou coordination de Mopti ou coordination voilà k'olu ye communiqué kɛ mais olu bɛ mun communiqué kɛ et il ne siège pas au niveau du comité stratégique olu ka décision tɛ comité stratégique la an bɛ premier ministre sugandi don min na et il n'était pas là a ma ta olu ɲɛna o et puis au comité ninnu c'est à dire que olu sigira cogo di u sigira cogo di u sigira daduliya jumɛn kan moi je pense que les gens n'ont qu'à faire extrêmement attention i b'a dɔn nin de bɛ fanga caman tɔɔrɔ k'a sababuya kɛ mun ye ni mɔgɔ min bɛ fanga la don min na bɛɛ bɛ girin mɔgɔw bɛ girin dɔrɔn dɔw ta ye nata ye dɔw ta ye fɛn wɛrɛw ye i y'a faamuya n'u wulila an bɛ karisa nɔfɛ an bɛ karisa nɔfɛ an bɛɛ tun bɛ Mali kɔnɔ yan élection kɛra o moi même j'ai été candidat n tɛna don détail la k'a fɔ ko n b'olu fɔ mais tout le monde sait min ye min ye en 2013 j'étais candidat donc moi je dis aux gens faisons attention i y'a faamuya an de y'a di Choguel y'a se kɛ a se tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ a se kun ye min ye a y'o kɛ i y'a faamuya kɛlɛ in kɔnɔna na a se kun ye min ye a y'o kɛ mais bi Mali mago bɛ fɛn wɛrɛ de la Mali mago bɛ an ka fara ɲɔgɔn kan Mali mago tɛ farafarali la Mali mago bɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen na cɛ ni muso denmisɛnnin ni mɔgɔkɔrɔba an bɛ gɛlɛyaw min kɔnɔna na pour que an bɛ se ka bɔ o gɛlɛyaw kɔnɔna na mais o tɛmɛlen kɔfɛ problème yɛrɛ min bɛ Mali la bi k'a fɔ ko an kan k'a ɲɛsin a ma o ye an ka économie nationale o bɛ se ka relancer cogo min na parce que mɔgɔw bɛ kule musaka ko de la ni économie tɛ tourner a ka gɛlɛn k'a fɔ sɔrɔdasiw y'u ka kɛta kɛ o parce que ni a fɔra bi ko hali bilan de la transition mɔgɔw tɛna dɔwɛrɛ f'i ɲɛna la montée en puissance de notre armée la montée en puissance de notre armée. Hali ni ministre de l'économie ou bien ministre de l'éducation bɛɛ lajɛlen kuma fɔlɔ min bɛ bɔ o t'o ye wa mais aujourd'hui on a besoin de quoi on a besoin que an ka économie ka se ka wuli ka jɔ a sen kan aujourd'hui il y a des problèmes énergétiques
Il y a des problèmes. C'est-à-dire que ni tara département là, il y a un manque à gagner. C'est-à-dire que activité ou là, tout ça là. Mais il faut beaucoup d'initiatives. Donc, il faut aujourd'hui que les autorités comprennent que il y a un temps pour tout. Fem bena wati dilo. Surasu bu baramina doka nga faroka continuellement. Justice fana be baramina doka nga faroka de façon continuelle. Notre économie nationale doit être relancée comment? Voilà le grand point d'interrogation. Et aujourd'hui là, moi je pense qu'il est du devoir, du rôle du Premier ministre aujourd'hui de prendre son bâton de pèlerin, de faire face à ces problèmes-là, car il n'y a pas au problème. Bon, il n'y a pas au problème et ma famille. Est-ce que actuellement, on a cadre min konana ça sied à ça? Yaro en ningalé. Mais muna aw munu ye M5 kɛlɛba kɛ bi an bɛ ka mɛn k'aw ta ye politique place ko kɛlɛ de surtout précisément que e yɛrɛ k'i ma marché de sɔrɔ ko de la k'i bɛ ka wuli k'i jɔ bi ko PM ka taa. Bon mais nin kuma in b'a bɔ dogo la k'a bɔ nɔgɔ la bi mɔgɔ wɛrɛ ka kuma tɛ dɛ a bɔra ale yɛrɛ da la parce que a yɛrɛ y'a fɔ a ka fɛn kɔnɔna na meeting min kɛra a yɛrɛ da y'a fɔ i m'a faamuya mɔgɔ nin yɔrɔ kuma i b'o kɔni dɔn i y'a faamuya moi je pense que est-ce que ale yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ marché yɛrɛ bi circuit min kɛ quoi marché bi di mɔgɔ ma cogo min na parce que n'ale b'o dɔn ne bɛ soumissionner na marché min na ale tɛ ne ka baara ale t'a ɲɛdɔn a t'a dɔn k'a fɔ ne bɛ fɛn sɔrɔ la ne tɛ fɛn sɔrɔ la ale tɛ ne ka compte kɔnɔ ale tɛ ne ka baarakɛda la awa Keba n b'o f'i ɲɛna bi ne bɛ soumissionner ni appel d'offre fɛn o fɛn kɛra n'a bɛ ne ka baara cadre kɔnɔna na ne bɛ soumissionner a na n bɛ dɔw sɔrɔ la n tɛ dɔw sɔrɔ la k'a fɔ mɔgɔ y'a diya mɔgɔ m'a diya dɛ ala ta kɔfɛ ne ka cɛya ani n ka baarakɛyɔrɔ technicien ka cɛya an b'a sɔrɔ la o cadre kɔnɔ i y'a faamuya n bɛ segin a kan tuguni hali nin semaine na ne gagnera marché dɔ la ale t'o kalama nin semaine n'ale ko ko i ka wuli ka jɔ bɛ kun ye ko i ma mais marché de ale ne ni delila k'a fɔ a ɲɛna don min na a ka bɔ k'o fɔ n'a enregistrement b'a bolo ou bien n'a daduliya b'a bolo a kan tan tɔgɔ ma moi je ne veux pas Bitar i bɛ ka kuma réseaux sociaux de sanfɛ i ko ni dalilu b'a bolo n'a y'a sɔrɔ i delila ka poste ou bien i y'a wele n'a ye n sutura ala kana a sutura ala k'a bɔ a la wallahi bilahi ale a bɛ se k'a di yan mɔgɔ ma c'est-à-dire que il faut que les gens comprennent i m'a faamuya o kuma tɛ ne n'a ni ɲɔgɔn cɛ o ni mɔgɔ ta bɛ mɔgɔ fɛ ne bolo ala ta kɔfɛ dɛ ala ta kɔfɛ kunnadali tɛ dɔwɛrɛ tɛ ne ye min jɔyɔrɔ min fɔ ale ye ne sara tɛ nin ye sa e kun ye jɔyɔrɔ dɔ f'a ye hali n'a danna ne fɔlɔ de kɛra mɔgɔ fɔlɔ ye k'an fosi ka bɔ a don ka kuma tigɛ salle kɔnɔ o ye koba ye dɛ ka place d'ale ma a taara a ka bana na don min na jɔnni de tun bɛ réseau kan an ka sabali quoi mɔgɔ i bɛ se ko dɔ la i b'i tɔ to ne kɔni b'a fɔ n'a kan bɛ ne ma n'a ye n sutura ala kana a sutura wallahi bilahi talahi n'a ye ne sutura ala kana a sutura n'a delila ka misi kara jarati a bɛ mun marché di ne ma o poste ko i poste dɔ ɲini k'i m'o fana sɔrɔ ne bɛ imam fana bɔlen e ka sabali sa poste bɛ administration kɔnɔna na min bɛ premier ministre ya ɲɛ moi j'ai été président d'institution mɔgɔ kɔni tɛ se ka o fɔ j'ai été président du conseil économique social et culturel qui est une des institutions de la République du Mali i m'a faamuya o tɛ an tun bɛ kɛlɛ kɔnɔna na waati min na n'a bɔra Modibo Sidibe la qui avait été premier ministre qui est le gouvernement qui est une institution mɔgɔ si tun tɛ kɛlɛ in kɔnɔna na min ka jɔyɔrɔ tun ka bon ne ka tɛmɛ o tɛ yen
Ministre président d'institution, moi je viens avant les ministres. Imam Fabien. Donc, au fait, Allah Ngama ta grade fait. À part Moro Sylvie, donc, moi je ne rentre pas dans ça. Et puis, dans le M5, il y avait combien de premiers ministres? Anga Chagwe. Astrande ko fait na. Mo me kera président d'institution et mo be ni gale ko la. O men bitare ko sa kunte fara wakati. M5 reclare sa fo am sega fo sara saba. M5 mali kurabe et au ka clambe clan de Sogel Fenebe. Est-ce que ni wakati? Non, M5 ma clan. M5 ti se ka clan ça. M5 ye malien ka patrimoine de malien ka tien de do. Al se ka clan. Ni dimina ibe bo, ibe ta ibe fait un de clan. Mais l'original là reste. Il y a fait. Ça va la donner original. Mais on est original. Donc Mali Kura est original, Sogel ga clan original. Mais bela Mali bebo kalama bio parce que majorité bi romina o de original. Est-ce qu'il y a comme mo gene ga bo chargé de mission ni et conseil ni fait on a ministère ou là est-ce que vous de te ka ou la job Sogel anga anga tien refo bita. Mais ga ça va ça. Chargé de mission. Ni ye jeune tabi ka bla chargé de mission ministère département là ima bla yoro la yoro mi a bɛ se ka baara degi a bɛ se ka baara kɛ a bɛ se k'i yɛrɛ épanoui yɔrɔ min na i t'a ka avenir dilan o. Donc chargé de mission de. Mais chargé de mission a n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na ne bolo il y a des c'est-à-dire que n'i bɛ fɛ mɔgɔ ka épanoui ka baara kɛ même après le gouvernement et cetera i bɛ taa n'a ye baarada de la baarada min bɛ se ka nafa di jamana ma ka nafa di a yɛrɛ ma taalen ɲɛfɛ et puis chargé de mission e bɛ kuma na mɔgɔ min ka mɔgɔ den joli le don mɔgɔ joli mais va à la primature ni poste ko de don n bɛ segin a kan tuguni ale yɛrɛ ka parti mɔgɔ joli bɛ yen. Et aujourd'hui, tous ceux qui sont en train de se manifester qu'au poste code, là, il faut aller vérifier ces soutiens aujourd'hui pour la majeure partie. John Ndedo. Ami, allez au M5 Mimbe, Kadam est vice-président, vice-président Corolla. À quoi à bébé barra la primature là. Il y a que Corolléen. Corolléen est ok. Parce que vous timblez. Aïe, non, nous on a fait. Nous on a fini avec ça. On clalo. Donc, où be bara la mi, où be bara la primature de là. Il y a famille. Où be mon bara la primature là. Et puis, il faut se dire certaines vérités aussi. Moi, chama me bo quand manifester les réseaux sociaux quand. Il y a famille. Peut-être que est là. Ah, moi je ne sais pas. Peut-être ici il est intéressant. Ni tu n'étais pas faut qu'il t'a là. Parce que chama a décidé qu'il t'a interviewé là donc mimbe folon. Mission là. Invité du chef du jour. Ou bien émarger ou t'es fonctionnaire ou t'es fonctionnaire là ou bien perdre monta. Ils vont émerger après au les réseaux sociaux sans faire qu'à essayer comme Brouja. Mais on est au courant de beaucoup de choses. Mais est-ce qu'il y a et moi je pense que en toto quoi. En toto. Buna demandé ni qui bi fari robefo. Il là-bas il y quoi. Donc moi je crois que il faut faire extrêmement attention. Et puis ni mi là mogoti karsako. Et mɔgɔ tɛ mɔgɔ min kɔ olu dɔlen don mɔgɔ min an bɛɛ dɔlen bɛ Mali la yan. A kɔni démonstration de force de kɛ o donna. Démonstration de force ka bɔ a la o ne bɛ bɔ sisan ka taa n jɔ suguba cɛmancɛ la a bɛ dɔn ni mɔgɔ bɛ n kɔ ni mɔgɔ tɛ n kɔ. Moi j'ai été 10 ans choisi par les détaillants du Mali, les transporteurs du Mali, tous les opérateurs économiques du Mali. Mɔgɔ caman bɛ yen bi ne dala kan a ka bon. Et Rebadon, ni a eu interview, et Badon mi bala. Il m'a fait bien. 100 ans. N'était comparé à ça. Moi, je dis aux gens, ce n'est pas ça.
an tɛna bɛn o piège kɔnɔ. Maintenant M5 min an bɛ baara kɛla n'a ye, o M5 tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ, o anw ye force de proposition de ye. Force de proposition ye mun ye? An kun ko M5 ka baara kɛ ni hakilina mun ye transition accompagnée la. Bureau kun tɛ sera ka baara kɛ n'o hakilinata de ye, parce que on doit proposer au gouvernement à chaque fois qu'il y a un problème, hein, soit an b'a anticiper ou bien n'a problème bɛ yen anw de ye a fɛn politique ye pour dire courant ko nin de bɛ yen, nin de bɛ yen, nin de bɛ yen, nin de bɛ yen, an ka wuli an ka nin kɛ, an ka nin kɛ, an ka nin kɛ. Donc ka autorités dɛmɛ o réflexion kɔnɔna na. Il y a beaucoup de gens qui sont là, qui sont prêts à nous aider à aller dans ce sens. Maintenant, posiko ni o bɛɛ na fila de o. C'est-à-dire que ala de b'a di o. N'a dir'i ma don min na, awa masasi kelen tile tɛ diɲɛ ban. Il faut que bɛɛ ka sigi n'o ye. Dans l'histoire du Mali, il y a eu combien de premiers ministres? Il y a eu combien de premiers ministres? La route de l'histoire, ça tourne. Les indispensables là, il n'y en a pas. Benika watini ndo quoi. Il faut que les gens comprennent ça. Et on est là pour une mission. Ni sera ko mission ni accomplie. Ima famia. Ire kanga familiali soro kodo là quoi. Aujourd'hui, et nana nega service dans là, c'est ça. Mais moi je passe la main dans la société dont je passe la main aux enfants, je passe la main à d'autres personnes parce que au fait ni al qui mango je prépare une retraite politique ana krobi ñono parce que aujourd'hui ni ñebe kodo là quoi ñebe fendo là pour moi ananga tableau ka jañogona doni. Aujourd'hui l'équipe qui est là, moi je pense que le président qui est là abe baramina akanga deme akonana akanga deme akonana ni akilu mi ani fengoro mi parce que politiquement il y a beaucoup politiquement mais en réalité malien be politiquement et quand on roni fena famille quoi. Donc moi je crois que aujourd'hui l'heure n'est pas à se focaliser sur un individu parce que toi au côté que le culte de la personnalité n'est kalange irisi jamana na quoi. Le culte de la personnalité au début jamana chaman détruit quoi. Ya famia anga bomo ko kono anga ke faso ko quoi anga ke jamana ko quoi. Les Maliens ont besoin aujourd'hui que des solutions soient trouvées fin de là quoi. Et Sanga Foko, président de la transition, Assimo Kangafo, équipe Bekangafo, mais out premier ministre, il faut famille. On m'a fait premier ministre fait ça. On m'a fait mon chignana. On a tourné Maya Mitumbabolo. On a baraka anga kenimie. On ne quoi en ta fait ou la tournée. À tisser au Maronia. Maintenant, il n'est plus dans le président du comité stratégique du M5. Il est simple militant. Mais si on est sollicité, il y a famille sur des sujets d'intérêt national, mais on est obligé, on est malien de on est bamouna, il m'a famille. Nambana c'est que en tant que façon fait, tant que Choguel a la confiance de Assimi aujourd'hui, mais il reste le premier ministre et nous on est obligé de travailler avec lui. Il m'a famille. C'est vrai qu'on l'a dit. Mais tant qu'il a cette confiance, nous, on n'a rien à voir dans ça. Mais nous, on pense aujourd'hui que Akanga Baraumike, en beau faux. Maintenant, ni mo bolo, ou des Kojouye, ou bien oye anti-Karza fait. Ah non. Nous, on veut que le pays, autant on a réussi à redresser notre armée, on veut que beaucoup d'aspects de ces pays-là, c'est-à-dire que Senestra, Bagamara sera, Moni sera, Djabo sera, Anisra Oro, Kenya sera, École sera, Anifon, Oloubé, Afseka, Yirwa Chogomina, comme l'armée monte là en puissance, que les autres secteurs d'activité montent en puissance. Nous, c'est notre contribution.
Imam Jarado k'ale bɔra ministre la o de kɛlen ka to a ka wuli k'i jɔ bi ale dun placer imam ya ye imam min dun ka wuli ka jɔ bɛɛ kan ka kɛ ka bɛn ni kɛlɛ. Ne ko a bɛ hakɛ to sa mɔgɔ ni ministre ya bɛna diɲɛ na i bɛ k'a ye dɛ ale ma fɔ mɔgɔ dɔw kɔ mɔgɔw fana bɛ fɔ ale kɔ la vie c'est une roue qui tourne mɔgɔw b'o fɛn o fɛn fɔ la nin ye i ma faamuya an kana don considération de personne kɔnɔna nin bɛɛ ye quand tu es en cours d'argument ni argument t'i bolo i y'a faamuya argument réel mun b'o fɔ la nin argument de t'u bolo. Premier ministre y'a fɔ Sogɛl de y'a fɔ ko mɔgɔ caman ka place de minɛnen la o de la u bɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka kɛlɛ kɛ bi e fana i ma marché de sɔrɔ o de la i bɛ ka wuli ka jɔ ka kɛlɛ kɛ bi. mais est-ce que ɲɛmaa yɛrɛ ka kuma ye nin ya n'an bɛ kuma ni Ala ye est-ce que ɲɛmaa ka kuma ye nin sifaya ye u taara don min na n ko ale fana taara de ninnu taara don min na donc sini ma n'ale fana bɔra yen ale fana bɛna ni ɲɔgɔnna de kɛ yan parce que an ka question poser ɲɔgɔn kunna dès maintenant donc sini sɔgɔma ou sini ma n'ale bilala sisan n'ale bilala don min na a bɛna fɔ ko poste ko kɛlɛ de don mais poste ko tɛ o marché ko tɛ o mais ne de y'a f'i ɲɛna n ko ne bɛ soumissionner ne bɛ dɔ sɔrɔ n tɛ dɔ sɔrɔ mais ni min kɛra ɲinɛ ma o fana ye ko wɛrɛ ye dɛ ne ko de an bɛɛ kan ka bila niveau d'égalité kelen na mais lui il sait pas comment je vis misi kɛra Jarati ale ma deli k'o ta k'o ɲɛsin ne ma i y'a faamuya ne ye service yɛrɛ tɛ a nalen ni sisan cɛ ne ka juru bɛ yen n ko u ka n ka juru sara e ka juru bɛ gouvernement na awɔ n ko ka n ka juru sara o kɔni tɛ kojugu ye hali o yɛrɛ a ma se ka ne dɛmɛ a na n ka juru min bɛ yen a ye n ka juru sara a ma kura di yan a ye n ka juru sara n'i ma se ka n dɛmɛ o la i bɛna mun de kɛ moi je pense que an bɛ cadre min kɔnɔna na vraiment il faut pas que kɛlɛ in kɔnɔna na k'u b'a ta k'a kɛ mɔgɔ ko kɛlɛ ye ou bien mɔgɔ baara ko kɛlɛ ye quoi c'est pas ça. mais bitɛr an bɛ min mɛn ke terme na ma dɔn m'a fɔ cogo min na terme k'i kunkolo jalen don ko n'i ye kɛlɛ min daminɛ k'i t'a dabila kɛlɛ in a bɛna laban mun na. ne se tɛ ne ye jɔnen de ne bɛ Ala deli n bɛ sun n bɛ seli n bɛ jaga bɔ i m'a faamuya n bɛ siran Ala ɲɛ an bɛ sunkalo kɔnɔ ne bɛ Ala deli don o don a ka n bila sira kan sira min o ye sira jɛlen ye quoi i y'a faamuya jamana jɔ fana o ye Ala bato dɔ de ye anw ye cidenninw de ye quoi ciden an bɛ ci de la an bɛ ciya de la an bɛ jamana ka ciya de la i ye o min fɔ nin ye mɔgɔ fɛn o fɛn bɛ ne dɔn depuis n fitinin fo sisan ne kɔni bɛ ten ni n bɛ ko min na don min na n b'a la ni n t'a la fana bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko n t'a la i y'a faamuya ne awa k'a fɔ n y'a daminɛ ko n b'a dabila Ala de bɛ se a ka sebaaya la ne kɔni ne mana don min na n bɛ se de ɲini a kɔnɔ mais setigi ye Ala ye dɛ Ala ka sira ɲuman hali bi Ala k'a jira ani silamɛden bɛɛ lajɛlen na donc i ye min fɔ aya dɔgɔ e minɛ na dɛ ni ko k'i kɔrɔkɛ kunkolo ka gɛlɛn mɔgɔ de b'a fɔ ko mɔgɔw de y'a fɔ n'i ye min mɛn i tɛna dabila ko fɔ ko ka bɔ a la aya adamadenya fana y'o ye dɛ n'i donna min na mɔgɔ tɔgɔ de don koyi mɔgɔ bɛ tɔgɔ de ɲini diɲɛlatigɛ la min bɛ to i kɔ o de ye tɔgɔ in ye donc an bɛɛ bɛ sa a bɛ sini de don sini ma sini de don sinikɛnɛ de don wa san 100 de don wa a bɛ Ala bolo donc an bɛ baara kɛ n'o hakilina min ye buna adamaden funɛŋɛni kɔni n'i donna ko min na i b'a ɲini ka nɔ de bɔ a la an kɔni an bɛ Ala deli Ala ka hakili ɲuman di anw n'olu ma jamana fana mɔgɔw min bɛ a ɲini ka mɔgɔw kun kari-kari ɲɔgɔn na u ka sabali an ka priorité kɛ Mali ye an ka bɔ nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ quoi
président bɛ sujet falen juste quelques minutes. C'est que minute kelen ɲɔgɔn dimanche fila ɲɔgɔn. E bɛ se ka mun f'an ye en tant que militant convaincu AM ka dissolution ani association tɔw mais an bɛ kuma AM yɛrɛ kan précisément o min ye kɛlɛ caman kɛ bi AM tira bi k'a fɔ ko AM tɛ ni dere journée kɔnɔ an ɲɛ b'u la k'a fɔ ka minnu ye kɛlɛbaw kɛ AM kɔnɔ Umar Mariko ninnu ni an kɔrɔkɛ Amadu Koyita ninnu caman bɔra ka kuma bi hali général secrétaire kɔrɔ caman bɔra ka kuma i bɛ se ka mun f'an ye AM tili yɛrɛ kan. En réalité tentative caman kɛra AM kun kan ka restructurer ka sira kura d'a ma ka visage kura d'a ma mais ni fɛn min n'a tɛ marché a kan ka falen cogo bɛɛ ma a ma fɔ ko peut-être que autorité ye décision min ta association wɛrɛw cira o fɛn wɛrɛw cira o i m'a faamuya manifestation. Moi je pense que aujourd'hui ce qui est important il faut faire yani an k'an prononcer fɛnw sanfɛ ten. Moi je crois que il faut faire un état des lieux. An bɛɛ ye mansaw de ye bi an bɛɛ tun b'a ko kɔnɔna na mais an bɛɛ balikuyara an bɛɛ kɛra an bɛ cadre min kɔnɔ bi. Moi je pense que on devrait plutôt travailler avec discernement, c'est-à-dire que k'a ɲini ka faamuyaliw sɔrɔ a la et puis k'a lajɛ ko in bɛ se ka kɛ ka dilan cogo min na k'a sɔrɔ gasi wɛrɛw ma bɔ a kɔnɔna na. Il est inadmissible que l'espace scolaire a ka fréquenter cogo la min ma fɛngɛ. Ne yɛrɛ bolo bi taalen ɲɛfɛ an ka école publique État kan ka ba don an na parce que anw yɛrɛ y'o du an ye kalan kɛ école publique de kɔnɔ et aujourd'hui on se tape la poitrine an b'an disiw gosi k'a fɔ an kalanna a kɛra tan a bɔra tan. Anw yɛrɛ denw don an bɛ école privée de sara pour que u bɛ taa kɛ école la. Anw dun ka waati la ni den kun taara école privée la a kun kɛlen bɛ o kɔrɔ ye i den échoué la i bɛ taa wari de sara k'a kalan i y'a faamuya. Fɛn caman tun b'an bolo. Je pense que l'État doit réfléchir par rapport à tout ça. Ni tɛmɛna an ka lycée kɔrɔlenw olu kan ka réhabiliter notamment lycée Asker ninnu ni lycée technique ni lycée des jeunes ni Biawigi Fadikaw ni fɛnw ni y'olu lajɛ. L'État a une responsabilité aujourd'hui ka école publique ninnu et puis de faire une planification pour que lycée kuraw bɛ jɔ pour que écoleso kuraw bɛ jɔ. C'est vrai lycée jɔra région kɔnɔnaw ni fɛngɛw la yɔrɔ dɔw la mais hali bi a tɛ bɔli kɛ. Il faut que on aille vers ça et puis tenue don il faut que ce soit obligatoire écoledenw ma. Pourquoi? Parce que ni écoleden ye tenue don hali n'a ye cours chômé k'a bɛ taa kɛnɛma e ye mansa ye e ɲɛ bɛ a la tenue b'a la kalan waati de don donc i b'a ɲininka i bɛ se ka orienter mɔgɔw bɛ se ka kuma ni ɲɔgɔn ye donc tenue an kan ka segin olu ma et puis an ka l'école karamɔgɔw formation continue kan ka k'u la pour que toujours est-il dit que et puis dans le cadre des échanges parce que an ka waatiw la coopérants kun bɛna u bɛna Mali kɔnɔ tubabu b'o la Irisi b'o la Allemand b'o la nin b'o la Kibɛn b'o la nin c'est à dire que nationalité wɛrɛw kun bɛna u n'an ka mɔgɔw kun bɛ don ɲɔgɔn na a bɛ kɛ sababu ye an ka l'école karamɔgɔw n'i y'u ta k'u lajɛ u fana kun bɛ o jamana ninnu kalan expérience ni fɛnw sɔrɔ parce que an tɛ se ka mɔgɔw bila ka taa jamana ni jamanaw la ten. Donc tout ça c'est des choses qui sont importantes. Maintenant l'espace scolaire violence ni fɛnw il faut que parce que fɔlɔ an kun bɛ compétition de kɛ compétition scolaire i b'a sɔrɔ ballontanw bɛ kɛ fɛn interscolaire ninnu tun bɛ kɛ i b'a faamuya ballontanw bɛ kɛ athlétisme bɛ kɛ nin bɛ kɛ bon donc ambiance de tun bɛ yen
il m'a famille on te fait chamano mais aujourd'hui c'est vrai bien élément mais il faut éviter certaines situations. Moi je crois que c'est vrai benika positionnement ne do mais moi je trouve que mo chama ni wulu questionner bi ou ba fo ka nyana en tout cas malien famba ni atabi parce que vu masibalu ni fo min kera banlu ni fo min kera tout ça là au bébé mo interpellé ni nga gele ni fembe parce que ala yere ko ni de ka gele ala ni fembe. Bon moi je pense que aujourd'hui on est à mesure en tout cas ne kon me mini mo fait. Moi je pense que travaillons avec l'esprit surtout, essayons de voir. Bon, je crois que Kosaina ñoye kunkera pour que l'école nous résolution taradi présentement par rapport à ça. Je pense que notre école aussi va monter en puissance. Non, ne connais pas de vraiment, c'est vrai. Ambe sunkalo konona bon sunkalo konona na korobe nyona degu ni gelew membe albi ne ba nyini malien be bela jelen fe priorité o ka chana bi ya famia fembe priorité alama hinena on korokela ni o ya atete ayra kumbo fo ko tout est priorité au Mali. Koni willat malola ita don ere iba damne ni yoromi ka yoromi tout. C'est vrai que tout est priorité mais mon c'est qu'en beaucoup planification. Il faut une bonne planification. Ni ansera ka planification nyana manke comme armée a kako planifier tout comme na kayele ka to fana planifier au chukwa kelena. Les moyens, c'est vrai aujourd'hui ressources ça se fait rare. C'est difficile. Mais en capacité d'endettement aujourd'hui, il faut que en assurance, en juruta. Parce que ni ressources tibolo watimina, ya famille, ibi juruta. Parce que kasran kafo na ni juruta. Parce que dobe kule ni juruta ala en kloma sama uta kloma sama. Non. Edla ka jamana jume minele ka do kasola ko juruba kana donc anga juruta kanga ko nyina bonai tali nyefe ambe bara de ke me ka juruta fana ka a wari jensen hotel ka juruta ka don sraw fe sraw min bi se ka ke sababu ye ka bara di malion ma ka ke sababu ye ka jamana yirwa ka jamana jo. Donc au projet ban donc ka économie relancer rapidement. Bon, je pense que danaya banka on se va donner nos billes. Mali se va donner nos. Contrairement à ce que les gens pensent, Mali se va donner nos. Ni se va donner nos. Ni bolo bo fin chama no fait, akacha ala fait, ibise ka soro. Donc il faut que nous-mêmes pour les intérêts du pays aujourd'hui anga sekake plus diplomate de ma famille absekake sababu ya ambe fenchama gérer. Moi je sais que aujourd'hui ni malien questionné mo chama me courant au problème de faux mais courant en doronte ko abe jamana chamana bi de problème énergétique imbe jamana chamana mais ni bolo funna be da politique de kuna amantade donc. Mais je pense que il y a des solutions. Le gouvernement de Barala, l'État de Barala par rapport à ça. Ni alakadje, vraiment on peut avancer. Maintenant, nous focaliser le nos fana. Élection. Les élections ne sont pas une priorité aujourd'hui pour le Mali. Ou une position personnelle. Il y a famille. Parce que ça dit que priorité au Mimbana rapidement en kan kulu gérer en ga to angulu gérer nous le sera ka gérer ko fait ni mi kan ga ke obeke mais do ka focal be élection vraiment en ga savali quoi ko bana bi
min t'olu ye quoi an ka essayer k'olu gérer. Maintenant la sous-région c'est vrai i m'a faamuya n'i y'a ta k'a lajɛ Niger Burkina Mali n'i ye nin jamana bɛɛ fara ɲɔgɔn kan bi bon gɛlɛyaw bɛ yen i m'a faamuya mais anw de ye ko ɲɛmaa ye n'i kɛra tɔgɔtigi ye ko kɔnɔ i ni sɛgɛn caman bɛ ɲɔgɔn na dɛ. Il faut que les gens comprennent ça parce que dɔ y'a fɔ ne ɲɛna l'autre jour que partenaire dɔw bɛ Burkina dɔw bɛ Niger dɔw bɛ bon dɔw ma taa quoi anw fɛ yan a caman t'a la. J'ai dit que ni i kɛra ɲɛmaa ye fɛn o fɛn na a degun n'a a kɔlɔlɔ fɔlɔfɔlɔ u bɛɛ de sɔrɔ mun bɛna kɔfɛ o b'a sɔrɔ mɔgɔw ye temps sɔrɔ ka réflexion k'a la. Donc on de kɛra sisan comme le pays expérimental quoi. Donc il faut que les gens comprennent ça mais an bɛ bɔ nin kɔnɔna na ne kɔni dalen b'a la k'a fɔ taalen ɲɛfɛ an bɛ se ka bɔ a kɔnɔ quoi. Ne de b'aw fo i b'a fɔ n terikɛ ɲɛna ani n balimakɛ ko an ka jɛ in tɛ bi jɛ ye ko n y'a ye sira dɔw kan k'a k'i gɛrɛ tɛ ka bɔ o siraw la parce que ne Kassim ko ne tɛ don kɛlɛlan kunfɛ à la différence de beaucoup de gens ne tɛ girin fɛn nɔfɛ n'i y'a ye ne n sen bila fɛn o fɛn na c'est que c'est après mûre réflexion c'est-à-dire que o b'a sɔrɔ n ye hakilina caman fara ɲɔgɔn kan o b'a sɔrɔ n ye conseil caman ta o y'a sɔrɔ vraiment n ye a tigilamɔgɔ ladi fɛn caman na i m'a faamuya donc n tɛ girin ka don ko la n kunfɛ et puis tiɲɛ ka di Ala ye Ala de bɛ jɔni dɔn ka tɛmɛ i yɛrɛ kan mais depuis Ala ka ne dan n ma don mɔgɔ hasidiya la n ma don mɔgɔ ɲɛngoya la i y'a faamuya n bɛ segin a kan tuguni maliyɛnw wallahi billahi min y'a bɔ a da la ko ne ta ye marché ko ye ne ye marché sɔrɔ k'a sɔrɔ nin tɛ ne ye marché sɔrɔ ka nin to sen na ne ye fɛnw sɔrɔ mais j'ai dit aux gens faites beaucoup attention a kana aw yɛrɛ don karisa ye nin fɔ n bɛ girin k'a ta n b'a fɔ mais n tigila o de ka ɲi a kana mɔgɔw la gosi fu falaki la parce que appel d'offre bɛ organiser cogo min na i y'a faamuya DFM de bɛ appel d'offre kɛ ce n'est même pas au niveau des ministres mɔgɔw yɛrɛ bɛ boli ka taa ministrew nɔfɛ ni marché di yan ni marché di yan peut-être le ministre c'est la façade politique mais en réalité un ministre ne peut pas te donner un marché même un DFM ne peut pas te donner un marché parce que procédure de don ni marché kɔni ye appel d'offre ye i m'a faamuya sariyaw bɛ yen n'i ma jɛ n'a ye fana ni résultat bɔra procédure bɛ yen i bɛ se ka t'i plaindre yɔrɔ min na o ye i ka droit ye i y'a faamuya ne ma sɔn nin ma o bɛ juger ten n'o bɔra yen a bɛ taa fɔ cour suprême na donc tout ça c'est des recours moi je pense que il faut pas rentrer ka essayer ka mɔgɔw tɔgɔ tiɲɛ ka mɔgɔw lagosi ka mɔgɔw lakari i ma faamuya i bɛ ka tile la mais est-ce que ne mɔgɔw ye nin kuma sefaya kɛ ne yɛrɛ ka fanga ɲinilen ne yɛrɛ ka fanga dilannen i ma faamuya ne yɛrɛ bolo a bɛ n lagosi ni mun ye et puis mɔgɔ fɛn o fɛn b'a fɔ preuve t'i bolo daduliya t'i bolo hali min y'a bɔ a da la meeting kɛyɔrɔ la n kɔrɔ de don a bonya bɛ yen yɔrɔ i y'a faamuya n'a ka mɛn ne ma n bɛ segin a kan tuguni n'a ka mɛn ne ma n'a ye n sutura walahi Ala kana a sutura awa an bɛ sunkalo de kɔnɔ ne b'a danga don bi i y'a faamuya ni ale ni ne ni ɲɔgɔn cɛla la n'o o de ye an ka jɛ kun ye sini lahara Ala ka kiti an ni ɲɔgɔn cɛ n b'aw fo